Balimaw anya kuma très urgent balimaw kabako ko bado kera ko anga attaqué mon kera Mali contrôle le 25 avril passé France yere ka journaliste do bora ka fo ko France ani Ukraine ko lu be kum faralembe attaqué kala ko ka Mali attaqué Mali on e kabako kuma ide ko France fana simbala France ka journaliste yere bora mai ko France fana ya participé indirectement Ukraine fana participé Mali ay kuma ina mede ambo la tuguni anga kasola dendo no fait comme on appelle la ko Mali surasi do minna ku don kasola munumbe terror munumbe kida numba foro ko front de libération de l'Azawad ku tara kuma magan kauka jabarani ndola nuba fama ko télévision sou amena tlaka kuma oro fanaka aw ne anga janga nyorla me folo tukuni Navarro, journaliste et ancien rédacteur en chef du RFI. Au départ, un mensonge d'État. Nous sommes en janvier 2013 et le président de l'époque, François Hollande, lance. Et puis, coup d'ante Mali droinde, Koube Mali, ko Mali au Burkina au Niger, Kuba bela sigi farasi matukuni, Kuba planyo di. Mali on kuma keni flanya koro. Ateka kuma were foble, parce que guerre de communication bana kabao. C'est-à-dire que Farasiba dogoble Farasibe kela wanambe kele ka anfona be kele de kesisa. Kuma ita nyabile ngoi. Ambe bambu neni utada blau. Ali malembe bora ka Farasi fana banani Farasita na nko indabla. Nambe se anganga armée la be. Mega tien de fana nambe kele ka nga kele ke dabara kele ke ni ayi Farasi ya irade. Al na uba kalama wa aunde be ka ukele. Farasi ori irasisa. Angeni be boka kuma pasi andusu bolendu. Mais anga kuma te foi bonna. Ami se ka mone bo angerla mina. Wallahi o yanga nga armée la bendi. Mega tien de fanya na de. Anga kuma to la me. Serval, qui va devenir ensuite l'opération Barkhane. Et il dit aux Français, les djihadistes allaient s'emparer de Bamako. C'est, selon moi, un mensonge et un mensonge d'État. Les djihadistes n'avaient aucun intérêt à prendre une capitale qui leur est hostile. Difficile à tenir. Oui, c'est impossible à tenir sur le long terme. Et deuxièmement, parce que les djihadistes avaient un autre but de guerre lorsqu'ils sont passés à l'offensive et qu'ils ont été arrêtés par les parachutistes français, c'était la piste de l'aérodrome de Sévaré. Alors là, oui, ça, ils la voulaient et leur ambition était probablement de couper le Mali en deux et de créer un État dans le nord du Mali avec des alliés de fait. La France a été chassée par les 3 pays de l'AIS, mais elle n'est pas allée loin. Elle continue de tirer les ficelles. Révélation fracassante du journaliste français, la France, via des Ukrainiens francophones, est bien derrière les attaques terroristes qui ont visé plusieurs villes maliennes le 25 avril dernier. On a appris que le 25 avril dernier, mené par les djihadistes contre le Mali, et qui, moi, m'a rappelé une autre opération en 2002, celle des rebelles qui avaient attaqué la Côte d'Ivoire avec plusieurs foyers en même temps. Eh bien, cette opération, elle a été coordonnée par des supplétifs ukrainiens francophones qui ont aidé ces gens-là avec l'assentiment dit Malbruno. Et je pense que c'est une bonne chose des services secrets français. Autrement dit, on a aidé une opération qui a servi les djihadistes. Plus on avance, voilà. Plus la France se développe. Ouere dadebe kafo. Ah, kuma keni bana. Kuma bana peu. Nete feka to rejiblera. Kuma bana. Ku Francis service secret de tala fara terror ka ko ka opération. Kele fen be ka ke Francis simbala. O ma dogo mo wasila. Bon. A dona Francis bala. Anga ga muni ga manga arme la beni. Hal nan tara onina ante nya surala. Ante se ka fewere ke awa me kele dike. Kuma be fleni. Bon. Et Francis journaliste de bora ka fo kale ka jamana de be ka Mali janfa. Francis ga dene fle ka fo kolu ka jamana Mali janfa. Yaro kada o klo la de, n'est-ce pas? Bon na aw filla ni an bora ko fo aba fo kanye faso de njugudi. Est-ce que aye français ou ka boka dofo ka journaliste nunuma? Bon aba don de la ko français bete Mali contrôle.
C'est pour cela il faut être très attentif. O de kosɔn an ye révolution min kɛ anw ni ne Segu Tunkara belle le cerveau ani docteur Choguel Kokala Maïga ninnu anw ye ani c'est-à-dire que anw ye révolution min kɛ on appelle ça une révolution intelligente. Mais depuis Fato ni Lagalagato ni Noloma nana do révolution la dɔrɔn u y'a kɛ ni kunfinya ye. N'i y'a ye bi Mali bɔra kalama ko Faransi bɛ k'an janfa. Français u yɛrɛ ka dugu la den dɔw de bɔra k'a fɔ Maliyɛnw ɲɛna ko Faransi tɛ k'aw dɛmɛ ko Faransi de ni jihadistes bɛ ka baara kɛ. Mɔgɔ fɔlɔ min bɔra ka aw na sɔmi k'a fɔ ko Faransi ni terror de bɛ ka baara kɛ o ye Français u yɛrɛ ka journaliste de bɔra k'o fɔ k'u to Faransi yɛrɛ fana dugukolo fana kan. O ma kɛ yan. O kɛra bɛɛ lajɛlen y'o ye. Mais est-ce que aye Faransi ka de jumɛn bɔlen ko olu ye fasoden jugu ye ya? Mais Faransi ba anw ka dugu cili mun kɛ o intérêt bɛ taa Faransi ka denw Faransi ba anw jeli de mi k'a di a c'est-à-dire que Faransi bɛ na anw ka nafolo de ta ka taa da yɛrɛ ka jamana kɔnɔdenw ma o jamana kɔnɔden dɔ yɛrɛ bɔra ko Faransi bɛ ka nin mun kɛ k'a man ɲi. Aw ko démocratie man ɲi n'est-ce pas? Ni démocratie tɛ aw bɛ ka Mali mara cogo min ka bɛɛ lamakun ni Faransi fana bɛ k'o kɛ an tɛ bɔ nin ko ninnu kalama. Hali accord secret min ni Faransi y'a kɛ ni Mali ye Faransi journalistes de bɔra n'a ye. Hali Donald Trump bɛ ka défaite mun ta Iran Amérique Wall Street Journal olu de bɛ ka bɔ n'a ye. Aw de bɛ Faransi aw ka aventure de bɛ Faransi aw d'an to Amérique aw n'an to Faransi ka wuli ko Faransi man ɲi. Quand on Faransi la dugukolo ka wuli ka marche ke ko Faransi mai mais ni y'a kɛ Mali la dɔw de bi to Faransi ke e neni. Dans la vie il faut être conscient. Aw content do aw tara RFI journaliste do yɛrɛ ka kumakan kala. Bon c'est la démocratie qui fait ça. Maga tiɲɛ de fɔ ana walayi. E tɛ lɛ fɛ lɛ naji ka di. Aw ka RFI haramu. Kay France 24 haramu o mɔgɔ kɛlenw bɛ ka kuma fɔ kadaw kulo la aw taara bila aw ka Mali télévision so yɛrɛ bɛɛ la ko bila ASI télé bɛɛ la parce que a b'aw arranger aw bɛ ka révolution in kɛ namara min a tɛ marché o a b'a kɛ ni tiɲɛ de a bɛ marifa de san k'a di mɔgɔw ma ka taa kɛlɛ kɛ n'an ma marifa san ni kuranɛ cɛ aw bɛ zirinda sugu bɛɛ da n'u ma taa aw sɛden minɛ Bamakɔ ka fuma pewu a bɔra dugu la a dara kɛnɛ kan. C'est-à-dire quoi inte avec un fait fort befora ka teme o ali général yana ka boni no général Tchani bor général Tchani a fo anga Tchani farlame. Récemment il y a 3-4 mois de cela une réunion a eu dans un espace du Sahel, réunion au cours de laquelle les sponsors de ces mêmes mercenaires ont décidé unilatéralement de diviser nos pays. En quoi faisant? D'abord, ils ont dit dans leur plan qu'ils vont s'attaquer au Mali. Et une fois ceci réussi, repartir, balkaniser le Mali en 4 émirats, qui sont l'émirat du FLA, Front de Libération de l'Azawad. Donc l'émirat de l'Azawad, qui sont l'émirat du Massina, qui sont l'émirat de Tombouctou, qui sont l'émirat de Serma Gourma, pas Sarma du Nigeria. On arrête, général Tchani Boraya Befosisa. Avec un commune de Mokoben Bekala Makoui, Malien Bebado, Francis de B, Marfatigi Mounbeka, les Francis de Boukofé, Babado. Francis Boukofé, Algérie Boukofé, Ikran Boukofé. Ereka Jamana Konana, Aubeka Jamana do Ere, avec un injustice cool. Avec un milliard ou chouin. Au décelé meka armée là-bas. Aw sigide abulo ko kuma abeka kuma munu ko de ba to ambe gagner kalaina. A ben korane che kuma ta to ambe gagner kalaina. Aw si kuma mugu bala de na kada ay micro ta ka nyimi a ben korane che na ma wuli ka marfa san. Nu ma ta u ba mine u be Mali chi ko i ba ko Sudan chi choko na wa shete ba fanga. Mugo shita u deme irisu ta deme shinwa u to deme mugo shita u deme. Meka chie blende fauna. Ira mi sigiu Iran mona do Amérique la bolo ko mundo ngo Iran ya eche Iran mona boyre la wallahi billahi
Foire den sigile fle bamako kono zirindala abolo ka kabe ga ni femunu bo a malion ayala jede farasi be kana ka abina fo sanno mo na ke gushi ebe ka fi dongina ka karsa de be ka ne bugo iti yere defa agara yere defa de e siga ka nyi were bamako kono agara yere defa na wo yere defa be abe bo bulu ka ta ka bantir la irisila ne be ka chien blende fa na be baraka ka bo mo go ma na kan foi anyi ni beye be ba don anya fo ngaw ne folo ya keleke aw ne folo ya keleke aw ko ka an kana kuma mais aw ne ala che naw yo horonye aw fle frasiga dew ne fle ka bobi ku ka jamana be men aw mana ko fitini nge na anyo fo malla doro abe wuli ka jie kote aw te munda anka abe borodo mo ko ngolo kono abe mo ko torturer abe jenatike ko langolo bedda mo ko ka mais ay to wu jamana ulaje be tuwa mina parce qu'il y a la démocratie là-bas ago kauto luka démocratie fait. Mais parti mba arrangé abo taka barake noui. Abo loko démocratie be élection dia. Démocratie te mandea. Sunjata Keita démocratie mbla kulugan fukala. Aote ko fana appliqué. Parce que Sunjata Keita démocratie mbla au koro ka tien fo. Mais aote tien fait. Aote tuabu ka démocratie fait. Aote franfou ka démocratie fait. Anis ate Sunjata siouye, ate Modibo Keita siouye, ate Thomas Sankara siouye, ate Tubabouye, ate Farafinye, anta vrai couleur redo. Parce avec galon tege, am moke kunte son galon tege ma. Ate Layru kan batu. Ate Dala kan batu. Sunjata Keita moke, Modibo Keita moke. Uno le mou fo bo de ka o de cheyai. Mais avec galon tege. Ay galon tege de ke faso de nyumayai, Mali ni Burkina. A saga ka cha Mali ni Burkina be bete de Burkina be au kokari ne ko jugu mais saga do de be ma fo je n'ai pas froid aux yeux je le dis je n'ai peur de dire la vérité à quiconque. Il y a des moutons au Mali et au Burkina, pas tous les Burkinabés, pas tous les Maliens, mais il y a des moutons quand même. Il y a des gens qui sont pires que les moutons. Moko do be ali saga be réfléchir nous. Au début il y a une révolution be tien, ils connaissent même pas la révolution. Et révolution on a père fondateur oui. Awa be to on est là ayant poussé ko fakanke dia guya c'est à dire que quand to tien quand ke kanye farasi mo e kasoro ou te malu aya munu ba en photo ta ka a glo tero la aya la chama be bita soro wuro tan deunte parce que ni fay wuro tan bo ki ba furu ibe molu a galondo la mais yaay mama la horon dente dambe digi dente parce que beni ke choko de do Sokolon dembe urutan dembe. Chacun est l'image de sa famille. Ite moko fait choko kana galo norala. Est-ce moko be moko torture choko me ne kongo asimi goita madame ne de asimi nana soro yo horonya doni. Na ne jare ba betru da asimi ku me o te horonya yi parce que anye urutan dendi. Ne bi se ka filde mais ne tem galo imaginer ka noro moko la parce que kongani ni. Ne bi se ka fili. Donc voilà la vérité. Na obe keleka e keleke. Abeka mununga kumakan yira ateka Afrique journaliste ka kumakan yira ko be ka boka kuma farasika abeka tubabu blen farasika den farasi wolo de mode abeka yere ka jamana ka défaut fo mais aw ka défaut te fo aye aladi défaut te awla mais tubabu bu ka nyamo ka défaut fo o kadi awye aw te malu abo je ka télévision soula aye ma modèle jumoni aw ko kata tubabu ka démocratie fait mais na aw te tubabu ka démocratie fait muna be tu ko moko ka kuma kanta ka jaka aka fena mo farasi démocratie da to farasi ga dembe se ka kuma o démocratie da to na an fana bora kalama ka foko farasi jaja farasi de be ka on janfa farasi journaliste de borana a video korokoro ba do be no ne kumeto ka video do je malien be la jele ba kala farasi journaliste de flo borana e ka ira ka foko farasi be ka Mali janfa farasi dogo ka malien janfali fen ke a sekere ma bore sede Fransi ere journaliste de borana secret bela jelengi anya ira bela jelena amadu gumukona anya bela jelera ali Fransi dona kidali tukabina Fransi journaliste Fransi ambassadeur Nicolas Normand oni Fransi anga nyorlaje. Oui, ils ont été proches des djihadistes, ils recrutent des enfants soldats selon l'ONU, mais la France va accepter l'aide proposée par le MNLA, sans dire officiellement à ce moment-là, au titre d'un vieux dicton, les ennemis de mes ennemis sont mes amis. Abela Jelen Yoraïsa.
France ni bora ka ca 100 ans ne de folo bora ni vidéo ka j'ai réseau ka France journaliste da ira ko jaja ko France ni terror de u yan janfa France yan janfa ka do kidale cogo mina France journaliste de bora nay Mali journaliste ma bonay Burkina journaliste ma bonay France journaliste de bonay c'est la démocratie qui a fait ça ngaw yo de bénéficier odato anga révolution yana ambulu awe sans soro sisan aya auto sans fait ka daji tu mo ko chama chela ka be mo ko blogu quand te démocratie fait ante France ante to bu ko foi fait oh anata to uta fait ante ta kuru ka fugata auto fenata sale aw kera sa grebo de tafant anta do aye fima ya jema anta do anta couleur do anta do aye farafinde ou ba to bu anta do parce que ate ka flashita na to uta to ya beta farafuta ta ma ate ka farafuta ta ate to uta fana fait o kuma aye mundi ou ba ka blogu de anga kangere ye akera were na okera were ate galon tege na okera were ate ta sunguru bauta kana Mali posu do luma parce que sunjata moke parce que avec un mot blogu de kanga kangere amaka yere de aute tubabu ya te farafinye aye togolo ko kalabanchu kuma be fleni anga nyoro la me. Le MNLA propose d'aider les Français, mais il pose une condition. L'armée malienne ne doit pas entrer dans Kidal. Les Français doivent venir seuls. À l'ambassade à Bamako, Christian Rouillet est catégorique. Il ne faut pas se compromettre avec les rebelles Touaregs. Pour nous, la principale menace est AQMI et la mouvance djihadiste. Et pour les Maliens, c'est le MNLA qui est la première menace. Pourquoi? Parce que c'est le MNLA qui a lancé l'offensive et c'est le MNLA qui conteste l'unité du Mali. Donc c'est ce que j'essaye d'expliquer à Paris en disant attention, il faut éviter de se compromettre avec le MNLA. Mais le Quai d'Orsay passe outre les recommandations de l'ambassadeur. Les choses ne peuvent pas toujours être d'une limpidité absolue. Bon, ce qui est des mouvements terroristes, nous refusons de travailler avec eux. Mais il y a des personnes qui sont dans une situation un peu intermédiaire, et là, le rôle de nos services, c'est d'essayer de les amener du bon côté. Quelques semaines après la reprise de Kidal, l'ambassadeur Christian Rouillet, qui s'est publiquement opposé à la collaboration avec les rebelles Touaregs, sera démis de ses fonctions. Vous avez entendu? Même l'ambassadeur français au Mali a défendu le Mali. Ce sont les journalistes qui nous ont révélé ça. Qui pouvait savoir ça? Est-ce que les journalistes qui parlent, est-ce que c'est des Maliens? Est-ce que c'est des Camerounais? Est-ce que ce sont des Burkinabés? Journalistes nous me Burkinabo de doigts. Français ou Didou. Démocratie de Naranini. Oh, ni François Hollande fera que Marfata qui jo comme ko shikana kuma. Ni Mali journaliste fait bora dongodo. Ali kunu anga sura sutara fla do faka. Mais ni dam magaro dongodo ba fo ah oui raison d'état a fait façon fait aoba abe to tata côté mba arranger abota. C'est-à-dire nous e kalabanti dengolo ndanga jamana kuna. Anga kan yereye akara yere na akara yere abe galontege. Now kera yirabe jamana milliard chouin milliard biseki chouin na otigi minana sundata be soma sundata keze be soma mandewa aw kera mandenka ate mandenka ye ate tubabu ye anta na ye aye mugomungi parce que now sigira nga folokula aw te son jene ya yere ma hali biro kono ni soro sube musoko ka haluga biro kono la nin koraneche aka insanga mporo kuna ça c'est trop privé wallahi billahi nous te malo nous pas jamana ngona jamana titania fe ne flaka kuma di fana tanto ne flaka eref ayira la bon France erebito France ka boka France gouvernement critiqué avec ataka wal jamana o kama France surasu mana bin ali mogo demisenu ka ali France surasu de la kata bin mogo demisenu fitinu ka Congo France journaliste de borana secret Amérique surasu de la kata mogo faka Afghanistan Amérique journaliste borana mais ni Mali surasu ya ke ni borana ubi buruja ki la gosi ki buruju gosi mais awe démodèle du monde. Ah non, mon manga boni yere, aute bo agani namara ni point comme ora toshia betara kautu. Abolo kabe avancer ni cornet cha otitanya fe. Che jamana be jo chien de ka. Amérique jora chien de ka. Chien de be foya. Ali Trump perdira Iran. Amérique journaliste bora ko Trump a perdu.
ni ala cɛ a bɛ kunjɔ la jɔn ka fɔ Mali la ko Assimi a perdu ni y'o fɔ bi da fara k'i man kan k'o fɔ mais aw bɛ fɛ fana anw ka avancer awa an tɛ avancer nkalon kan parce que aw bɛ fɛ ka nkalon de professionnaliser mɔgɔ ka tɛgɛrɛ fɔ nkalon kan o tɛ passer tubabu n'u ka koba bɛ propagande kɛ mais n'a sera yɔrɔ la a bɛ tiɲɛ fɔ hali tubabu ye namara kɛ hali tubabu taara bi ka jamana kan ka nkalon nɔrɔ la a tila k'a fɔ ko tiɲɛna k'a ye nkalon tigɛ u taara Irak u ko k'u ye nkalon nɔrɔ Saddam Hussein na u taara Libi u ko k'u bagara Kadhafi ma u fana ko k'o b'a tiɲɛ fɔ u ka journalistes bɛ bɔ k'a fɔ mais anw ko ko aw ye bara dɔ mɔgɔw da la i b'a ko Samankuru Kante bara dɔ Mandenkaw da la cogoya min na aw bolo ko jamana bɛ jɔ n'o ye an ka révolution ka ɲa anw bolo wallahi Faransi journalistes d'anw dɛmɛ Afrique journaliste kelen ma bɔ ni secret ye an ye secret fɛn fɛn sɔrɔ an y'a ye Français yɛrɛ de ka journalistes bɔra n'a ka da anw ma Français gilet jaune mɔgɔw bɔra fo Français aw n'an ye marche kɛ Mali la ɲɔgɔn fɛ depuis a kunfin dɔw donna révolution na Mali ni Burkina dɔ bɛ bɔ u bɛ bɛɛ nɛni u bɛ bɛɛ dɔgɔ u t'a dɔn révolution yɛrɛ daminɛ cogo min na anw de y'a père fondateur ye anw de ye Maliens na convaincu Maliens bɛ a ye taa ne ka vidéo kɔrɔw lajɛ depuis dɔw bɛ couche donn'u bako la an bɛ ka Faransi kɛlɛ farafin ma ɲi dɛ e de b'i ka révolution dilan e de b'i ka kɛlɛ kɛ ka ban farafin de bɛ na kɛ c'est la race la plus maudite sur cette terre c'est à dire u ma ɲi quoi farafin yɛrɛ de ma ɲi farafin bɛɛ tɛ dɛ farafin bɛɛ tɛ parce que ne ye farafin de ne ye farafin ne fa farafin ne ba farafin ko tɛ farafin bɛɛ ma dɛ farafin si jugu de ka ca n'a ɲuman ye il faut qu'on se dise cette vérité on est mauvais c'est à dire an bolo k'an bɛ kolo hali ni ala ye quoi on est ingrat aw an ɲɔgɔn opportunité ma da e révolution jɔn y'a daminɛ n k'anw ni bɛn le cerveau n'a daminɛ bi anw de bɛ ka kɛ k'anw de ye Faransi mɔgɔ ye fo bɛ taa ne kunkolo gulon jihadistes ta la bon olu ye denmisɛnninw nin tɛ jugu olu la quoi an ka vidéo in bila c'est bon